actuel média ani Diablo filɛ bɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bi an bɛ wasolon yɔrɔ la donc yɔrɔ Burama bari denkɛ donc a ka tiɲɛsɔn bɛ bi ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ taabolo ye ko gɔnifɔ ko t'a la ɲina donc an bɛna su kelen sumu u y'o kɛ sɔrɔ dimanche ka dugu jɛ tɛnɛ la bi tɛnɛ fɛnɛ tiɲɛsɔn kɛra karanganasɔn kɛra donc ni actuel média mɔgɔw ani Diablo ka wuli mɔgɔ minnu bɛ yan minnu sen sera kɛnɛ sɔrɔ ka kuma d'u ma u ka foli kɛ jama la u ka dugawu kɛ an bɛ tiɲɛsɔn min kɛnɛ kan ala ka ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la ala ka a ɲuman tɛmɛ ala ka a laɲini bɛɛ lajɛlen sabati donc ne tun b'an bolo an bɛna kuma di nabagaw ma kelen kelen u bɛ foli kɛ u bɛ dugawu kɛ donc an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni ko tɔw ye aw dansɔgɔni ko an b'aw ko halisa aw bisimila actuel média sanfɛ aw bisimila Diablo sanfɛ an bɛ Burama Yola Burama an b'ale ka tiɲɛsɔn kɛnɛ kan bi le 6 avril 2026 merci beaucoup Bakari bi an ɲɔgɔn sɔrɔ Yola la yan bi nali kun ye mun ye ani wele kun ye mun ye parce que m'a dɔn aw bɛɛ ye kotigi ye ko nin kɔnɔ voilà Mayiga nali tɛ basima ye an nana Burama ka sanyɛlɛma tiɲɛsɔn la sɔrɔ kumasumu kɛra ka dugu jɛ bin tɛnɛ na donc an ye tiɲɛsɔnw fɛnɛ kɛ o kɔni y'a nali sababu ye awɔ ayiwa bon ladilikan walima folikan ɲuman b'i bolo ka kɛ Yola Burama la ni tiɲɛsɔn ko in bolo dalen hakili la ni an y'a san 3 walima san 2 kɔnɔ ladilikanw bɔ i bolo ka d'a ma walima folikanw b'i bolo k'a kala wa ka sabu kɛ a yɛrɛ taabolo ye Mayiga o tɛ basi ye n'i ye ɲininka o la n bɛ foli kɛ Burama yɛrɛ la parce que denmisɛn don a bɛ mɔgɔ bonya an bɛ dugawu de kɛ ala kɛ an taga ɲɛ ala ka jamana yɛrɛ basigi ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma Mayiga i ka kɔrɔfɔ kɔnɔ n bɛ foli kɛ Burama yɛrɛ ye an kɛ bɛn adamaden n'a bɛnna i bɛ se ko la mais ni bɛɛ ko n bɛ se mɔgɔ kelen tɛ se ka foyi kɛ bolokɔniden kelen tɛ bɛrɛ ta a bɛ san damadɔ bɔ an bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka na ni fɛnkɛw kɛ ka tila ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye o da la sugi saw n kɔni bɛ min fɔ an ka hakili to ɲɔgɔn na an kɛ ɲɔgɔn lamɛn Burama ye mɔgɔ min a bɛ mɔgɔ bonya a bɛ mɔgɔ lamɛn an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala k'a taga ɲɛ ala k'a taga ɲɛ ala k'an kan bɛn ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma ala k'an sababu ɲuman bɛn ala k'an ka jamana basigi ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma awɔ a ni ko a ye ɲininkaw la diyalen ye an nale Burama ka tiɲɛsɔn na a n'a ka komasɔn a n'a bɛ saraka bɔ du kɔnɔ o y'an segu de yan an bɛ Burama fo ka bari fo ka seru fo ka Burama n'a kalanden fo Mayiga foyi tɛ bɛn bɔ ne kɔni den tagani ne bɛ min ɲini Somayi fɛ ka min ɲini Komatigi fɛ an kɛ bɛn foyi tɛ bɛn bɔ Mayiga i ka kɛ denmisɛnnin di i ka kɛ mɔgɔba di a bili kunna k'i camancɛni dɔn i tɛ ɲɛmɔgɔ di i tɛ kɔmɔgɔ di i ye camancɛni dɔn ne kɔni den tagani di ka foli lase bɛɛ ma Burama n'an bonya Mayiga yɛrɛ n'an bonya an b'i fo i ka timinanja la yanni Bamakɔ ka jan dɛ mɔgɔ min b'o tɔgɔma k'i kungo dɔn ni foli tɛ foyi t'an bolo an bɛ dugawu kɛ ala ka sɔli kɔ minɛ k'a ɲɛ minɛ ala ka tiɲɛ ɲama gwɛn lu la ala ka lu sabati ala ka denw jiri o ne ka foli ka an bɛ Mayiga an bɛ maliyɛn cɛ n'a muso an b'u fo ne Dama Dunbiya an bɛ Yɔrɔlaka cɛ n'a musow fo ka jamana ni marabagaw fo komi an bɛ Yɔrɔla Burama ka tiɲɛsɔn kɛnɛ de kan bi n'o y'an karamɔgɔkɛ Bolokɔrɔ Seru ale le ye Burama bolo don tiɲɛ na wa a ma se ka yan sɔrɔ donc a ye ne Dama Dunbiya bila ka na k'an kana tiɲɛ ni ɲama gwɛn k'a kara gwɛn n'o ye laturu so 16 ye an b'o sira de fɛ an bɛ Soma den n'a ba fo ka dɔnnikɛla den n'a ba fo donc Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka Yɔrɔla cɛ n'a musow fo an b'o sira de kan bari a ka kan ni san yɛlɛmara i ka tiɲɛ ɲama gwɛn k'a kara gwɛn k'a neri gwɛn ka bɔ i ka du la ka bɔ bulonda la ka bɔ faso la donc ni o kɛra dɔrɔmɛ fɛn kelen min mana sɔrɔ n'o ye dɔrɔmɛ kelen min ye i bɛ segin tugun ka san hɛrɛ ɲini ka garizɛgɛ ɲini ka i bɔda ɲini laturuko b'o cogo de la tiɲɛko tɛ kunfɛ ko ye laturu so 16 kira tɔgɔw de don n'i y'i bolo don a la ka sɔrɔ i t'a taga sira dɔn a bɛ gɛlɛya caman las'i ma i bɛ mɔgɔ caman ye ko caman bolo bi gɛrɛgɛrɛ ko caman bolo bi gɛrɛgɛrɛ ni azidaw ni cungan ko caman foyi tɛ ka laturuden fɛsi ni tiktok kan k'a ta cɛ laturuko t'o ye n'i y'o kɛ dɔrɔn laturubuguri b'i faso n'i baso de ci bari a bɛ o ci kuma min na o y'a sɔrɔ a tilara e la kira tɔgɔw de don kira tɔgɔ tɛ se ka falen foyi la f'i ka bɔda de dɔn
donc ni i ye kira tɔgɔ kelen ta ka bɔ yen fɛn min kan ka kɛ ka kuma bɔ ne m'o kuma bɔ e kungo laɲinina don n'o tɛ Mayiga mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ ɲumanya ye mɔgɔ jogo ye ani kɛwale walijuya o bɛ laɲini ka mɔgɔ yɛrɛ kɛ walijuya ayi simu bɛ ne fɛ kɛ cɛsiri de b'a lase mɔgɔ ma i y'a faamu donc n bɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fo i dansɔgɔni ko an bɛ yɛrɛ fo i ka timinanja ani i ka sɛgɛ la an kɔ donc ɲɛnɛmaya nin de mɔgɔya de ye taamase mana juru don o bonna tɛ datugu donc n b'a fɔ somaden n'a ba ye k'an ka ɲɔgɔn kungo kɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ko to ɲɔgɔn ta la an ka kun ɲɔgɔn kɔfɛ donc o de bɛ se ka kɛ sababu ye adamadenw yɛrɛ fana b'an ta nin ye ka don a rɔ minnu bɛ ka kalan jɛngɛ k'a kɛ Mayiga bɛɛ ko k'a la bɛnnen don mais caman tulu b'a yɛrɛ yira n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɔ kuma la k'i dansɔgɔni ko donc Sikaso Zumana cɛntigi ka bɔ Nebugu la donc hakili la fana Burama jɛɲɔgɔnba don ka bɔ fo Sikaso kana bɛn cɛnsɔn ɲuman yan donc ni bonya tɛ ni adamadenya tɛ m'a dɔn foyi t'a lase mɔgɔ ma Zumana donc foli ni tanu ni kɔfɛ Burama an b'a ka cɛnsɔn kɛnɛ kan bi duwawukan ɲuman b'i bolo ka kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye ani ladilikan ɲuman b'i bolo ka di Burama yɛrɛ ma a ka sumaya in kɔnɔna la Mayiga i dansɔgɔni ko n mana ne ɲininka o la o tɛ kɔnɔnafili ko ye ko n bɛ yɔrɔla cɛ a n'a muso bɛɛ fo ne de ye Zumana Cɛntigi Watara ye ka bɔ Nemugu ni an ye Burama ko yan mɔgɔya don Burama fana ye mɔgɔ ye i y'a faamu donc an bɛ foli de di Burama n'a kɔ a ma a n'a fa ye a n'a ba ye a n'a muso ye ko an b'o bɛɛ fo ka jamanatigiw yɛrɛ fo ka donso ye fo ka somo ye fo ni y'an ye yan bɛn ni sabati ni keleya don n'o tɛ yɔrɔ ka jan mais yɔrɔ tɛ jan la mɔgɔya la quoi e dansɔgɔni ko foli min kɔni ye ka Burama fo a ka cɛsiri halisa a ka dɔ fara sennɔ kan n'Ala sɔnna don caman bɛ na la a bɛ dɔ wɛrɛ langali min tɛ nin ye e dansɔgɔni ko an b'a n bɛ Burama ka cɛnsɔn kɛnɛ kan ɲɛna donc folikan ani ladilikan b'i bolo ka di Burama yɛrɛ ma bon Mayiga i ka ɲininkali diyara n ye a bɛnna n ma Burama ka cɛnsɔn a ye wele bila n ma depuis ne fitinin ne bɛ na yan ne bɛ bɔ Lajinɛ Bugu la voilà Burama n'a fa n'a kɔrɔ n'a dɔgɔ a ye n'a sama fɔ an ɲɛna an fana nana ka na an sen la a kɛnɛ kan min kɔni ka di ne ye denmisɛn k'i bolo di ɲɔgɔn ma an kɛ bɛn mɔgɔw kɛ ɲɔgɔn sagara n'o kɛla dɔ tɛ se dɔ la dɔ bɛ se o la n ka foli bɛ Burama ye a b'a fa ye a bɛ Mayiga yɛrɛ ye a b'a ka kalanden ye voilà ne tɔgɔ Seydou Sidibe ka bɔ Sanagɔba an bɛ i b'i terikɛ ani balimakɛ ka cɛnsɔn kɛnɛ kan n'o ye Burama ye donc folikan ka kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen na ani ladilikan b'i bolo walima bonyamasegin foli b'i bolo ka kɛ Burama yɛrɛ la kɛnɛ nin sanfɛ awɔ voilà Mayiga ne bɛ segin ka bɛɛ lajɛlen fo somaden n'a ba fɛn fɛn ne sela ka na yan k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ kolonja i y'a faamuya tiɲɛ sɔlen a diyalen hali bi Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye aw minnu bɔra Bamakɔ ka na k'aw yɛrɛ fana fo aw ka timinandiya la a fɔ ko nin jaw bɛɛ ye aw de don hali bi an bɛ dugawu k'aw fana ye ɲuman tan ni ɲuman segin Ala k'a di nin nin sɔlen kɔ jamana ma hɛrɛ Ala k'a di lu ma hɛrɛ Ala k'a di dugu ma hɛrɛ Ala k'a di Ala k'an sɔn Ala k'an na wasa a diyara an fana de ye ani ko Ala ka dugawu jaabi donc saraka minnu bɔra Ala k'o minɛ a tɛ n b'a minɛ n bɛ foli kɛ nabaga bɛɛ la i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ ne tɔgɔ Burama Sidibe ka bɔ Solonkɔrɔ Selinja n bɛ foli kɛ mɔgɔ bɛɛ la mɔgɔ nalen yɔrɔlaburu an kan san yɛlɛma dɔ ne birinkɛ a di ka foli kɛ nabaga bɛɛ la mɔgɔ nalen n b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ kulu ɲa min ɲuman nalen ka bɛɛ ɲuman segin i ka so ka foli kɛ bɛɛ la ka yɔrɔlaburu yɛrɛ fo dan tɛ foli min na laadalakow don ka na ko o naminatele de juguman tɛ yen an bɛ foli kɛ an filɛbagaw bɛɛ la an lamɛnbagaw ka bɛɛ lajɛlen fo a ye dansɔgɔ ni ko a diyara ye sisan an bɛ Actuel Media sanfɛ an bɛ Jigiya Bulon sanfɛ donc Tembeli a ma y'an sɔrɔ n bɛ segin a kan tuguni a ka ciden bila ka na donc an bɛ ka ja in ta ka a jɛnsɛ Burama ni an ka kow labɛnya la karamɔgɔ tuma ni aw yɛrɛ bɛ se k'o seereya hali an ka tulonkɛ tɛmɛnen aw bɛɛ y'aw sen bɔ o kɔnɔ kɔ essence ko gɛlɛyaba nin na ka taa fo Bamakɔ ka taa kɛ ka na donc o foli k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma bi fana an bɛ Burama yɛrɛ ka cɛnsɔn kɛnɛ kan wasolon yɔrɔ la yan donc tuma ni folikan ɲuman b'i bolo ka kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen na komi aw yɛrɛ ye kotigi ye nin ko nin kɔnɔ an bɛ kalanna sɔn fana kɛnɛ kan e ye Burama karamɔgɔ ye karamɔgɔ ko sira fɛ Mayiga san'an ka kuma an bɛ foli di nabaga cɛ ni a muso ma a ka ja ka foli di
yɔrɔla fila ni a numu ma Mayiga adamadenya yɛrɛ le ni kuma ka gɛlɛn an tɔ i bolo kuma ka di dɔ da ni dɔ de mais a mana kɛ cogo cogo i mini i ŋaniya yira o cɛ ka ɲi donc foli min bɛ ne bolo o ye o bɛ damina e yɛrɛ Mayiga la ka taa se temeli ma jigiya bulon cɛ ni a muso an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn n'i y'a ye a bɛ ka timinanja nin k'an yɛrɛ nɔfɛ dɔ wɛrɛ tɛ a kun de ni kanu ne donc ni kanu an bɛ Ala deli Ala k'o taga ɲɛfɛ n bɛ foli de Burama fa ni a ba ma a n'a ka kalanden bɛɛ lajɛlen a n'a furumusow Mayiga bamananya ko n'a ka gɛlɛn dɛ ni Ala y'i da k'i bila minɛn kɔnɔ i muso foli le o fɛnɛ tar kosɛbɛ parce que ni dunana do muso t'i bolo Mayiga i ka dɔɔnin ko a bɛ nagasi donc Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma an ka foli ni an tɛna kuntagala jɛnjɛya komi mɔgɔ yi wɔyɔrɔ ka ca donc an bɛ foli de Burama fa ni a ba ma ka soma den ni a ba fo ka donso den n'a ba fo adamaden ni i selen yan nɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka ŋaniya ɲumanya la mɔgɔ tɛ kɛ ko jugu t'i la nka juguya min mana k'a ko kɔnɔ an bɛ Ala deli a la Ala kana o ye se an na Ala ka jugu wo malo o ye n ka foli ye k'a di nabaga cɛ ni a muso ma radio so fila k'a bɛɛ télé so fila sa kɛ k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn Ala ka Mali min na Ala k'a yɔrɔ suma Ala ka Mali suma Ala k'a k'an sago de ɲin sago jugu sago Ala k'an yɛrɛ sago d'a ma Ala ka jamana basigi donc o n ka foli laban ni k'o di maliyɛn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kuma ka gɛlɛn kuma i mana kuma dɔrɔn n'i ma bila i kɔrɔ i bɛ bila i ɲɛ la fili min mana yɔrɔ o denmisɛnniya kuma de a ye bɛɛ lajɛlen kɛ yafa o yɔrɔ donc n ka foli bɛ o yɔrɔ la k'a di a bɛɛ lajɛlen ani ko a ye dan sɔgɔ donc o ma de ko in bɛɛ ka ko de donc foli ni tanni ka di nabaga bɛɛ lajɛlen ma donc ani folikan min bolo walima ladilikan min bolo ka di Burama yɛrɛ ma tiɲɛsɔn ko na wasolon kɔnɔ yan Mayiga i ni ko i dan sɔgɔ i mana ɲininka o la o diyalen n ye ka bɛn ma tiɲɛso ko nin cɛ ni Ala ka kan a kɛli nafaba de b'a la Ala si jɔ i sago n'i kɔni bɛ tiɲɛla la wajibi i bɛ tiɲɛba sɔrɔ o ye wajibi ye parce que a san kɔnɔ i bɛ ko minnu kɛ tiɲɛ dɔn bon ne san ka yɛlɛma i kan k'a sɔrɔ Ala si jɔ i sago Mayiga ka a yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo nabaga nale dunan dure k'o fo Ala si jɔ i sago Burama ka tiɲɛ sɔ an b'o kɛnɛ le kan an bɛɛ lajɛlen ka tiɲɛ sɔ de don Ala si jɔ i sago donc san an bɛ nin ko kelen kɛ donc an bɛ dugawu kɛ an k'a bila kɔrɔ ye an kana bila banajugu ye Ala si jɔ i sago hali bi Ala ka yɛrɛ sɛmɛ sira da dɔn ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ka Mali autorité bɛɛ fo donc ka sifili bɛɛ lajɛlen fana fo ka donso fo ka soma fo Ala si jɔ i sago ka telemedia fo ka jigiya bulon fo Ala si jɔ i sago teleso fɛn fɛn nale ka bɛɛ lajɛlen fo a ye dan sɔgɔni an bɛ tiɲɛsɔn kɛnɛ kan ni balimaw a ye wele bila jama ma jama nana folikan ɲuman bolo ka kɛ jama la ani sarakabɔ minnu kɛra dugawu laban ɲuman bolo ka d'aw ma donso i ni ko i dan sɔgɔ la ne kɔni kɔntana bi mansaw fana kɔntana du yɛrɛ kɔntana parce que Ala ye fɛn dɔ kɛ n ye a ma kɛ mɔgɔ caman ye n faw dafalen bɛ yan n baw dafalen bɛ yan n dɔgɔninw dafalen bɛ yan ne de ye a ye ɲɛmɔgɔ ye teri siraw nana jɛɲɔgɔn siraw nana ka na an dɛmɛ tiɲɛsɔ la Dawula kumaniw y'o dɔn Badugu y'o dɔn Bɔlɔkɔrɔ Sedu ka ciden y'o dɔn Dusujana Sewa y'o dɔn Demba y'o dɔn komatigi min nana a ka ca jara ni komatigi y'a rɔ numu y'a rɔ fila yir'a rɔ Wasolon kɔnɔ y'a lajinɛkaw fɛnɛ bɛ lajinɛ komatigiw fɛnɛ b'a la fɛn fɛn nalen ka na an dɛmɛ tiɲɛsɔ nin kɛnɛ kan an ka foli bɛ s'a bɛɛ lajɛlen ma du ka foli bɛ s'a bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ma a diyalen an ye a bɛnɛ an ma fɛnɛ an kɛlen k'an na jelikɛ kurun fa an fɛ Wasolo ya fadenya t'an fɛ yan fadenya t'an fɛ Wasolo ya an somaw ni ɲɔgɔn cɛ ni min ta ka wuli an bɛ jɛ ka ɲɔgɔn de dɛmɛ kɔ kuma t'o rɔ o le ye tiɲɛ ye ni min ta ka wuli dɔrɔn an bɛ jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ o la i t'a dɔn k'a fɔ ko an bɛnnen don f'i ye bi kelen kan n'i bila kelen kan i b'a dɔn k'a fɔ k'i bila dugu kan n bɛ bɛɛ fo n bɛ nabaga bɛɛ fo fɛn fɛn nalen fɛn ma min natɔ sɔrɔ fɛn kɔnɔ kɔsigintɔ sɔrɔ
aw yɛrɛ dansɔgɔ aw ni kɔn aw ni ta ni gbɛni n b'a yɛrɛ fɔ k'aw fɔ aw ka timinandiya ni aw ka boliboli la aw yɛrɛ k'aw fɔ k'aw tanu aw dansɔgɔ aw ni ko la. baasi tɛ ne tun b'an bolo bi wasolon yɔrɔla la donc nin kun ye dawula tumani ye nin kun ye sanababa bakari ye a n'a ɲɔgɔnna caman dama ani sikaso zu olu bɛɛ lajɛlen y'u sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka na burama ka cɛnso in na donc an bɛ foli d'a ma burama bɛ balimaw bɛ yan satigiw ani a fakɛ n'o y'an bɛɛ fakɛ ye bari donc u bɛɛ ye nin ko in ta ka k'u ka ko ye an b'u bɛɛ fo k'a fɔ ko ala k'u bɛɛ sara dubabu fɛn fɛn kɛra kɛnɛ nin kan ala ka dubabu minɛ saraka minnu bɔra ala ka sarakaw jaabi donc an b'a fɔ ko aw kan bɛn san wɛrɛ n'ala sɔnna ni yɔrɔla kelen nin na yan sayɛlɛma wɛrɛ hukumu kɔnɔna la a kɛra burama kelen ta ye o a kɛra du bɛɛ foroba sayɛlɛma ye o n'ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan actuellement media jigin a bulon sanfɛ merci beaucoup aw dansɔgɔ ni ko